la kulukoro mara la ni Bamako o waati kelen dɔ bɛ wulannɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Amérique jamana faba an balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoni kelen sigira ni juillet kalo tile 9 san 2024 n'o bɛ bɛn tarata don ma kunnafoniw la kumabaw bɛɛ na tali fɛn ninnu de kɛ. Mali ministri min sigilen don a ka jamana ni jamana wɛrɛ komako ɲɛnabɔli kunna Abdoulaye Diop bɔra ka sɛbɛntiya ko Mali, Burkina Faso ani Niger jamana kɔni bɔra farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO la hali ni k'a sɔrɔ wulikajɔ ani kumaɲɔgɔnyaw jijalen don nin waati in na. Mali ministri kɔrɔ min tun sigilen don kiriko kunna ni surunadonikɛla don Mohamed Ali Bachili welela bɔgɔ jeninen ka kiritigɛlaw fɛ sigida 5nan o kiritigɛso fɛ k'a tɔgɔ yera dibidibi ko dɔw la min tun b'a fɛ ka basigibaliya nati jamana kɔnɔ. Niger, Amérique jamana ka finitigi minnu tun bɛ Niger jamana kan bɛɛ lajɛlen kɔni ye u bolominɛw cɛ ka bɔ u yɛrɛ dagayɔrɔ la ɲaamɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'u kan ka bɔ Agadez n'o filɛ nin ye jamana kɛ ka yan fan fɛ septembre kalo tile 15 ɲinan san. Diɲɛ sengolabaw ka jɛkulu OTAN ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan bi tarata Amérique jamana faba kɔnɔ Washington na. U ka kumaɲɔgɔnya dɔ bɛ tali kɛ Rusi jamana ni Ukraine jamana cɛ kɛlɛ kan. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila ni ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. An bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ni Mali kunnafoniw ye. An bɛ taa Bamako. Mali ka ministri min sigilen don a ka jamana ni jamana wɛrɛ komakow ɲɛnabɔli kunna Abdoulaye Diop ye a sɛbɛntiya bi tarata sɔgɔma k'a fɔ ko Sahel kɔnɔna jamanaba 3 n'o ye Mali, Niger ani Burkina Faso jamanaw ye ni olu ye u sen bɔ farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO la k'u ka hakilinaw olu tɛna bɔ a ma wa min yirala kunnafoniw fɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ ko hali ni k'a sɔrɔ CEDEAO olu bɛ wulikajɔ hakilinaw baaraw la nin waati laban ninnu na walasa kumaɲɔgɔnya ka se ka datigɛ u ni Sahel jamanaw cɛ. Mohamed Touré, VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Mali ni Burkina Faso ɲɛmaaw farala CEDEAO la ɲinan san daminɛ na ka u yɛrɛ ka tɔnba sigi sen kan sibiridon CEDEAO jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye ɲɛsigidenw na olu minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abuja ka Senegal ni Togo jamana kuntigiw sugandi ka kɛ jɛkafɔ cɛsiribagaw ye ni Sahel jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ. Diop y'a yira ko Mali daba la ka jɛkafɔ kɛ ni CEDEAO ye a ka wale dɔ sen fɛ tɛnɛndon wula fɛ foroba jabarani ORTM kan. Nga a y'a ka kuma fɔ ko a bɛ se ka kɛ ko jamanadonni sɛbɛn n'an bɛ wele ko visa o bɛ se ka don jamana 3 ninnu jamanadenw ma minnu bɛ taa CEDEAO jamanaw kɔnɔ. Jamana 3 ninnu ka latigɛ ka bɔ CEDEAO la o sababu dɔ ye ka Faransi jalaki ko a bɛ CEDEAO lafili wa a ma dɛmɛ bɛrɛbɛrɛ cɛsiriw la walasa ka jihadisiw kɛlɛ. An ka jamana kuntigiw y'a jira ka jɛya kosɛbɛ ɲamɛ n'u y'a jira ko jamana 3 ninnu bɔli CEDEAO la o tɛ se ka wuli wa a kɛra ka sɔrɔ a ma mɛn wa ko sisan an kan ka kɔfilɛ filɛli dabila o ye Diop ka fɔta ye tɛnɛndon. Mali tora ko a daba la ka baara kɛ n'an sigiɲɔgɔn ye ani jɛkulu wɛrɛw ani minnu bɛ nin yɔrɔ nin tila ɲɔgɔn fɛ a y'o fɔ ka fara kan. A y'a jira fana ko an bɛna taa fɛ ka kuma ni mɔgɔ wɛrɛw ye walasa ka taa ɲɛ nka ne dalen b'a la ko an ye sira min ta o tɛ se ka segin kɔ. Diop ko ka jɛkuluba dɔ sigi sen kan o ye sen kelen dɔrɔn de ye o baara nin na ka fara kan ko yɛli fɛn n'o ye hakilina ye ka baara kɛ jamana 3 ninnu ka tɔnba dɔ kama. CEDEAO dalen b'a la ko jamana 3 ninnu tun kan ka bɔli waati dantigɛli bonya san 1 kɔnɔ nka AES n'o ye Sahel jamanaw ye olu ɲɛmɔgɔ b'a jira k'u ka bɔli bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ a ma mɛn. O bɔli nin ye hami bila a nɔfɛ kow la bololafɛnw u ni mɔgɔw ka hɔrɔnya la mara kɔnɔ. Jɛkafɔ taabolo la tɔnɔ ni bɔnɛ bɛɛ b'a la nka an kan ka baara kɛ walasa ka nɔ bila an ka jamanadenw na u ka dɔgɔya. Diop y'o fɔ. An bɛ to Mali jamana kɔnɔna la Mali ministri kɔrɔ min ni ale tun sigilen don kiriko kunna ni surunadonikɛla don n'a bɛ wele ko Mohamed Ali Bachili sɛgɛsɛgɛli labanw y'a yira bi tarata sɔgɔma k'a fɔ ko a welela sigida 5nan Bamakɔ o kiritigɛso fɛ ni k'a bila kiri tigilamɔgɔw olu ka bolo kan. An bɛ waati min na komi sisan Mohamed Ali Bachili k'ale minɛlen don a ɲangelen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko dibidibinin ko caman min jamana kɔnɔna la ko a tun b'a fɛ ka min boloda walasa ko ka se ka basigibaliya nana jamana kɔnɔ ka fara o kan o sɛgɛsɛgɛli kelenw y'a yira k'a fɔ ko politiki jɛkulu tɔntɔnden mɔgɔ 10 wɛrɛ bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen minɛlen don nin waati in na k'u bila kiri tigilamɔgɔw ka bolo kan min kunnafoni lasera jamana ɲɛmɔgɔw fɛ.
Amto kunnafoni hukum kɔnɔ hali bi ka lase aw ma k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔna la ministre ni o ye Dr Choguel Kogala Mayiga ye sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko a masurunya mɔgɔ dɔ min n'a bɛ wele ko Aboubacar Traoré ni M5 RFP tɔnden don minɛna ni ka ɲanki kiiritigɛlaw fɛ k'a bila san 1 kaso ɲɔgɔn na min sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yirala k'a fɔ ko a ka kiiritigɛ surunadonnikɛlaw olu kɔni ma sɔn sariya tigilamɔgɔw ka nin ɲangili bere ma min bɛ taa se fo san 1 ɲɔgɔn ma VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ a y'an sama o la an k'o lamɛn. Wala ka yira k'a fɔ fɔlɔ kunun jaabi bɔra jaabi min bɔra n'a a fɔra ko san 1 kaso dira Boubacar karamɔgɔ Traoré ma an ka majɛ ni jaabi in ye jaabi in tɛ anw fɛla ye k'o da mun kan an ye o de fɔ ko Boubacar nɔ minɛna fɛn min na depuis kiiri daminɛ fo ka taa se nin jalakili in ma n ko dalilu ma se ka sɔrɔ kiiritigɛla min bɛ nɔminali kɛ n'o ye procureur ye k'o yira k'a fɔ nin de la an y'a nɔ minɛ a dalilu filɛ nin ye kiiri kɛ don an ye o de yira procureur la k'a fɔ i ye fɛn 3 min fɔ Boubacar karamɔgɔ ma k'a y'o waleya in kɛ an k'i ma o n'o ye fɔlɔfɔlɔ ye k'a ye kuma fɔ kuma min ani waleya kɛ min bɛ se ka dɔgɔyama ni dankari kiiritigɛla la an k'i ka na n'o dalilu ye o dalilu ma se ka sɔrɔ filanan kɛra min ye k'a ye waleya wɛrɛ kɛ tuguni ni min bɛ kɛ sababu ye ka dankari fanga la ni an b'o wele ko atteinte au crédit de l'État nka a ka na n'o dalilu ye o dalilu ma se ka na sabanan ye min ye k'a ye fɛn fɔ fɛn min bɛ kɛ sababu ye ko ka dankari bɛn yɛrɛ la o na ni o dalilu ye o dalilu in fana ma se ka sɔrɔ. Ayiwa Monsieur Traoré i ka kuma latigɛ tɛ an bɛ fɛ k'a dɔn ni jalakiba 3 min binnen filɛ nin ye Boubacar Traoré kan o ye a yɛrɛ ka fɔtaw de ye a da la wa walima ni jalakiba 3 in a borolon bilala mémorandum mun na a bɛ olu kɔnɔ kow de la wa Boubacar yɛrɛ ma foyi bɔ a yɛrɛ da a ma fɛn sɛbɛn a yɛrɛ tɔgɔ la ko sɛbɛn min ni nominali kɛra de ko kuma dɔ fɔr'o kɔnɔ ko kuma in de kama o kuma in de taar'u fɛ k'a fɔ o kuma in de dankari kiiritigɛla la filanan fana ye mun ye ko fɛn fɔra o sɛbɛn kelen in de kɔnɔ ko o sɛbɛn min bɛ dankari fanga la sabanan ye mun ye ko fɛn fɔra o sɛbɛn kelen in kɔnɔ tuguni o fɛn min fɔra k'o bɛ dankari bɛn na an ka procureur ye Bouba nɔ minɛ k'u ye mun ye sisan ko sɛbɛn in ye mémorandum de ye mémorandum min n'a ye M5 RP ka sɛbɛn labɛnnen de don sariya ladon ni M5 RP ka sɛbɛn labɛnnen de don ni fɛn fɔra kɔnɔ o sɛbɛn in bɛ sariya sɔsɔ a b'o jɛkulu de nɔ minɛ mais k'a fɔ ko maa min b'o jɛkulu kuma bɔ k'o bolo nɔ dɔrɔn b'o sɛbɛn na k'o ka taa kaso la o jɛkulu tɔgɔ la k'o ye sariya sɔsɔ ye sariya sunba ko ni maa bɛ nɔ minɛ ka taa kaso la f'a ka sɔrɔ a nɔ minɛna waleya min na waleya in y'a yɛrɛ ka waleya kɛlen ye an dun b'a ye k'a fɔ karamɔgɔ Bouba taalen bɛ kaso min na nin ye nin ti a yɛrɛ ka kɛ walew kɛlen ye an b'a fɔ dɔrɔn nin ye kiiri ye nin ye fɛn min an b'a fɔ ko politiki ko de bɛ nin ko in kɔfɛ an bɛ nin bila politiki minɛn de kɔnɔ sinon sariya ko tɛ. Yala aw bɛna wulikajɔ kɛ nin ko la walima a ko bɛna to ten. Nin ko in ni to ten cɛ ka jan depuis jaabi bɔra kunun an ye appel kɛ an ye wele bila o sɛbɛn in taara tribunal la ka wele bila k'a fɔ an ma jɛn n'a ye kiiri in ka taga sanfɛ kiiritigɛ bonda la n'an b'a fɔ o ma ko cour d'appel ka kɛ kiiri ma yan'o fana cɛ an bɛ wuli ka jɔ la yanni kiiri yɛrɛ ka tigɛ o cour d'appel in fɛ an ka se cogoya min na ka fiɲɛ bɔda fana ɲini o cour d'appel kelen in fɛ karamɔgɔ ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ. An bɛ to Mali kɔnɔ ni kunnafoniw ye ka kɛɲɛ ni Mali jamana kalata labɛn koɲɛbila baaraw ye min ni o kunnafoniw bɛna lase kunnafonidiko nasiraw fɛ. Cakɛda so min sigilen don kunnafonidilaw tɔgɔ la Mali kɔnɔ ni a bɛ wele ko Haute Autorité de la Communication ni Amérique jamana ka lasigiden so n'o ye ambassade américaine ye u bolo di ɲɔgɔn ma ka fara Mali ka dɛmɛbaga jɛkulu wɛrɛw kan ka tile damadɔ kalansigi kɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw kun cogo min na u bɛ se ka kunnafoni ɲuman ani kunnafoni jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na kunnafoni ɲuman u bɛ se k'a ladi u fɛ cogo min na jamana kɔnɔ. VOA Banbara ka laselikɛla Mohamed Daɲogo ale tun b'o kɛnɛ kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn.
cakɛda min ɲɛsinin do kunnafoni kɔni ale makarani ma ani a sanuyalen ka a to u ka se malidenw ma n'an ko ale ma ko haute autorité de la communication ale ye tile fila kalan ka o sigi sen kan o tile fila kalan o bɛ ɲɛsin kunnafonidilaw ma ani maa minnu ni olu sen bɛ i ka dɔn kalafili ɲɛnabɔli kow la Gawusu Kulibali n'a ye nin cakɛda ɲɛmaaba ye an k'a lamɛn. Kalan min dawulilen filɛ a dabɔlen bɛ min kama ka kunnafonidilaw bilasira walasa n'u bɛ kunnafoni di u ka se ka kunnafoni jɛlen di u se ka kunnafoni min ye tiɲɛ ye u k'o di mais u k'u hakili to a la surtout kunnafoni nin kana se ka kɛ sababu jugu fansi ye sababu jugu ye jumɛn ye kunnafoni min bɛ se ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na kunnafoni min bɛ se ka mɔgɔw su ka kɛ juguman kan o ye kunnafoni jugu ye donc bi ɲɔgɔn lajɛ in a tile fila de don a b'o de kan walasa kunnafonidilaw u ka se ka hakili to n'u bɛ kunnafoni di kuma minnu man kan ka fɔ ko minnu man kan ka kɛ ja minnu man kan ka yira u k'u hakili to olu la alors ka sɔrɔ ka kunnafoni di. O la sa kunnafonidilaw ka soba bɛ yen n'an ko ale ma ko maison de la presse o ɲɛmaaba Banjugu Dante ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kalan bɛna kɛ n'o ye kunnafoni sɛnsɛli ye ani kunnafoni jɛlen o dili ma malidenw ma ko baara min don ko baara ɲuman don ko sabula bɔlɔlɔ siraw fɛ nin wagati in na kunnafoni kolon caman bɛ di o de fɛ o de y'a to nin kalan in ale nafa ka bon kosɛbɛ. Banjugu Dante. Kunnafoni di siraw a cayara internet sira ninnu mais o la adamaden bɛɛ n'a ŋaniya don bɛɛ n'i ka nafa sira de don mɔgɔw bɛ a daba kama ka kunnafoni kolon tɛmɛ kunnafoni kolon min bɛ tɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden dusu tiɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jamanaw bila ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw bila ɲɔgɔn na bon kunnafoni kolon mana na cogo o cogo hakili bɛ se k'a kunbɛn mais waati dɔw bɛ yen o waatiw olu ko man nɔgɔn i n'a fɔ élection wagatiw ni période sensible minnu bɛ yen n'o ye période électorale ninnu ye ni mɔgɔ nana profiter kana kunnafoni kolon dɔ di min bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamadenw ni ba ɲɔgɔn na ni hakili ma kɛ k'o baara kɛ a cɛ man ɲi o de kama mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'o da bɔ kunnafonidiko kuma la ani kunnafonidilaw yɛrɛ ani jamana minisirisow ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in ye ko gɛlɛn ye je crois que o ye solution dɔ ye déjà parce que a b'a to bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ baara min na k'i kan ka janto yɔrɔ la k'a la sabu ko bɛɛ b'a kɔnɔ. O la sa kunnafonidilaw kɔni nana ka bɔ Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ka na nin baara ninnu ka na olu la sa u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min don k'a bɛ olu dɛmɛ u ka baaraw la sini walasa u ka se ka kunnafoni jɛlen ka u di u lamɛnbaga o bɛɛ lajɛlen ma. Ramata Tarawele n'ale bɛ Muso TV la an k'ale lamɛn. Hakili la nin tile fila kalan in bɛna anw dɛmɛ kosɛbɛ bawo kunnafoni fu minnu bɛ boli réseau kan bi ani téléso kan u tɛna an dɛmɛ n'an ye kunnafoni ɲanama sɔrɔ jɛlen o de bɛ an dɛmɛ an ka baara kɔnɔ hakili la fɛnɛ an wulikun ye o de. Walasa ka se ka nin baara yɛrɛ sigi sen kan l'Amérique jamana ka lasigi so min bɛ yan n'o ye ambassade ye o ɲɛmaaba n'o ye Rachina Kornɛni ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min don dɛmɛ kan ka don nin waleya sugu ma sabula a b'a to jamanadenw olu bɛ kunnafoniya kosɛbɛ an k'a lamɛn. To not only accompany the Malian government but the Malian people for an tɛ ka l'Amérique jamana ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn dɛmɛ an bɛ ka jamana kɔnɔdenw de dɛmɛ sabula kunnafoni kolon a bɛ na ni tiɲɛni baden ye jamana kɔnɔ o de y'a to an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a kɛlɛ. walasa ka se ka kunnafoni jugu ka olu kɛlɛ mun ye siyakɛlaw ye fo ka taa bila diinɛkɛlaw ye ka se ka olu mabɔ nin baara in ale sigikun o dɔ ye o ye. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka tɛmɛ ni VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw ye an bɛ kunnafoniw kɔrɔcɛ ka taa n'a ye farafinna gun kan. Nigerkaw fɛ yen u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ bi tarata sɔgɔma k'a fɔ ko Amérique jamana finitigi minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamɛ n'o ye Faba ye ani ka fara Agadez o kɛɲɛkayanfan kan ko nin kulu ninnu ka baara ɲɔngirila u bɛna u bolominɛw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ Niger jamana kan min don laban ye septembre kalo tile 15 ye ɲinan san a yirala o senfɛ k'a fɔ ko nin kunnafoni lajɛra jamana fila ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye États-Unis jamana ani Niger jamana o ɲɛmɔgɔw ye. VOA Bambara tɔgɔ la Muribo Dambele ka bɔ Washington ale b'o lase an ma. Nin laseli in Ameriki ani Niger sɔrdasi ɲɛmɔgɔw fɛ bɛ Amerikikaw ka sɔrdasiw minnu tun bɛ Ɲame pankuludigiso fan fɛ n'a bɛ wele base 1 olu ka tagali kuncɛ. Bi a bɛ se ka fɔ ko Ameriki sɔrdasi fosi tɛ Ɲame bilen. Niger tɔgɔ la colonel Maman Sani Kiawu ni ale ye armée de terre ɲɛmaa ye ko baara in bɛɛ kɛra sutura kɔnɔ
wa ko gɛlɛya fosi ma yala. Nin yɛlɛmani ni a daminɛna mɛ kalo tile 19 tɛmɛnen bɛnkan sɛbɛn kɔfɛ Amérique ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛnkan sɛbɛn tun bɛ fɛsɛfɛsɛliw kɛ bɔcogo ɲuman na o kuncɛra bi ni nin ɲɛnajɛ in ye. A kɛra commission mixte de désengagement o jɛkulu ɲɛkɔrɔ base américaine 101 yɛrɛ kɔnɔ. Nin wagati in na Amérique sɔrdasi 776 bɔra Niger kɔnɔ ka ban ka kɔn yɛrɛ septembre kalo tile 15 ye. O min ye wagati ye tagaliw bɛɛ tun kan ka kɛ ka bɛn ni min ye. Général Kenneth Ekman ni ale ye Amérique sɔrdasi ɲɛmaa dɔ ye y'a ka nisɔndiya jira baaraw tagabolo la. Colonel Maman Sani Kiyaw ye hakilijigi kɛ baara kelenw na. Nin base in ni Amerikikaw y'a minɛ k'a kɛ yɔrɔ ye u bɛ jatigɛwale kɛlɛliw baara kɛ k'u to yɔrɔ min. Ye maa camanw bisimila ani kɛlɛkɛminɛnw caman jatigɛwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Saheli jamanaw kɔnɔ. Sisan k'a tɔ ye Agadez base 201 olu jama tagali ye. Kamasɔrɔ sɔrdasi 950 de tun bɛ Niger kɔnɔ. Kabini mɛkalo tɛmɛlen Amerikikaw ka pankulu n'a bɛ wele hélicoptère o 2 drone den 4 ani minɛndɔgɛrɛw minnu bi taa jɔ fo tɔni 1593 de bɔra Niger kɔnɔ. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la. Aw tulo ka fɔ nin bɛna an don jɛmukan tako filanan o kɔnɔna la an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛ siraw ani an ka jabarani so kan aw k'an bɛɛ sɔmi. An balimaw ani yantuma nin dɔgɔkun an b'a fɔ jɛmukan na an bɛna kuma Mali senatolon o gɛlɛyaw kan. Tiɲɛna Mali senatolon ye gɛlɛya caman sɔrɔ nin san 10 laban ninnu na ka taa FEMA foot n'o ye senatolon jamakulu ye ani Aigle national olu ka degekɛla o bɔlen a ka baara la. Aw hakilina ye mun ye? Mun de bɛ ka Mali senatolantan o basigibaliya kosɛbɛ? Mun de kan ka kɛ o gɛlɛyaw la? Ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye juillet kalo o tile 12 jɛmukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan. Ayiwa nin baro duman nin a kana fɔ kɔ dɛ. Ka segin ka na aw ma an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu bɛ k'an lajɛ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na an bɛ to ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ an bɛ taa Faransi jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya sen dɔ ta bi tarata sɔgɔma min bɛ tali kɛ u ka jamanaden min buruju bɔra Benin n'o bɛ wele ko Kemi Seba ale ka jamanadenya gafe kan mun bɛ wele ko nationalité française a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko nin gafe kofɔlen in kɔni bɔra a bolo min b'a yira k'a fɔ k'a bɔra Faransi jamanadenya la hakililajigila Kemi Seba ale ye wulikajɔkɛla ye min bɛ wele ko activiste ni a ka lafasali fanba bɛnnen don farafinna gunkana ka ɲɛtaga ma bɔlɔlɔsiraw ani jabaraniso sira fiɲɛsiraw caman kan kunnafoni min bɛ a kuɲɛ la don nataw kɔnɔ an bɛ n'o sɛgɛsɛgɛ k'o lase aw ma an ka kunnafoniw kɛnɛ kan ka to VOA Bambara ka kunnafoniw na an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ an bɛ na Ameriki jamana kan yan baw diɲɛ senkolabaw olu ka tɔn min bɛ wele ko OTAN ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi tarata sɔgɔma Ameriki jamana faaba kɔnɔ Washington DC yan kumaɲɔgɔnya lajɛrɛ belebele o sigira sen kan u fɛ min bɛ tali kɛ kɔkɔrɔmadonni kan ka taa Ukraine jamana ma walasa u ka se k'u yɛrɛ madɛmɛ joona u ni Rusi jamana o cɛ kɛlɛ la Keyatu Tarawele VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington na ale b'o lase an ma. Joe Biden bolo a ka kan k'a yira ko ale bɛ se ka ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ fa san 4 ninnu kɔnɔna la. Folks, I know with every fiber of my being, I know I won't look like I'm 40 years old, but I've been around a little bit. A ye a lase k'a fɔ ko ale ka baaraw tɔnsigi ni senfɛ ye de a ka dɔn k'a fɔ ko fanga bɛ ale la halisa ka baara kɛ a ka cɛbɔya kura baaraw kun surila ka da a ka jaabiw cogoyaw kan ani a fadencɛ jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ka barokɛnɛsigi senfɛ juin kalo tile 27 tɛmɛnen ninnu na ni a kɛra sababu ye a yɛrɛ ka kulu parti démocratique tɔnden caman ye welew bila a ma k'a fɔ k'a ka dansigi kɛ a ka cɛbɔya la novembre kalo nata kalata jaabiw bɛna sɔn
sɔn ka yɛlɛmaba don l'Amérique ka kɔkanko baaraw la. Biden ne a si be san 81 na ne Keir Starmer, Angleterre premier ministre kura ani Ukraine jamanakuntigi Volodymyr Zelensky ka kan ka kumaɲɔgɔnya waati la démocrate wasadenw be wuli ka jɔ la a nɔfɛ ka tinti a kan yaasa a ka cɛbɔya bila. Misali la démocratew ka wasaden 6 ye a laɲini Biden fɛ kɛnɛ yɛrɛ kan k'a ka dansigi kɛ a ka yɛrɛkofɔ baara nunu na. Wasaden wɛrɛw ye u kan fara olu ta kan sutura kɔnɔna la. U ka kulu dɛmɛ nafolodilaba caman fɛnɛ ye a yira k'a fɔ awa ko haminaba be u la ka kɛɲɛ ni k'a fɔ ko a bena se baara nin kɔrɔ. Ka fara a ka laɲiniw kan ka dɛmɛbaga sɔrɔ yaasa ka Rusiw ka fitinɛ lajɔ Ukraine kan. Ukraine jamanakuntigi ka kan ka tintinin kɛ yaasa OTAN ka dɛmɛw ka teliya ka tɛmɛ a ka layidu dilen kɔrɔlenw kan. Faransi jamanakuntigi fɛnɛ kan ka na Washington tɔnsigi nin na tile damadɔ dɔrɔn a ka kulu ka kalataw pɛrdili kɔfɛ. An bɛ segin farafina gun kan an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan bawo a yirala k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛsinen don gɛlɛyabaw de ma nin waati laban ninnu na min bɛ tali kɛ manaforokoniw olu kun kan ni a kɛlen don ka dankari u ka sigida caman u yiriwali kow la. O y'a to jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura dɔ sigi sen kan min bɛna dan sigi manaforokoni ladonni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ani fɛnɛ ni ka a jago u ka jamanadenw fɛ. VOA Bambara ka laselilikɛla Alain Amoshi ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o kan bi a ye kunnafoni minnu sɔrɔ manaforokoni kun kan an ka jɛ an k'o lamɛn. Côte d'Ivoire jamana na san 2003 mana dota jamana kɔnɔ o kun ye tɔni 130 ɲɔgɔnna ye. Tɔni 477 san 2023 la. O b'a yira k'a fɔ dɔ bɛ ka fara o ko in kan. Jatow b'a yira k'a fɔ yanni san 2030 ɲɔgɔnna mana dota bɛna tɛmɛ san 1960 kan. Nɔgɔ tɔni 4 de bɛ bɔ tile kɔnɔ Abidjan dugu kɔnɔ. O fanba caman de bɛ bɔn yɔrɔ la sabu o tɛ cɛcɛ cogo ɲuman na. San 2013 sariya min tun bɛ mana sachet dilanni baarali a n'a feereli bari o ma ɲɛtaga sɔrɔ. Philippe Séché, Institut de recherche pour le développement IRD la ani PADI projet kan ale min bɛ baara kɛla o la Amino Denkoye in na. La situation ivoirienne elle est alarmante en fait. La croissance Ivoire ka nin koɲɛ bɛ maa lasɔmi awa dɔ le bɛ ka fara ka lɔngolon maaw jogow tɛ yɛlɛma yɛlɛmani fana tɛ don o ko la awa ɲamaw fana tɛ cɛ o y'a to ni sachet caman bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ siradaw la ɲama ye o bɛ ban ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɔ tuguni fo kɔgɔji la. San o san Côte d'Ivoire jamana bɛ mana ɲama 40 fo 100 ɲɔgɔnna de labɔ. Kɛmɛ sigi o ɲamaw la loro fo ka taa se 20 ɲɔgɔnma de bɛ ba yɛlɛma o tɔw bɛ feere siradaw la. O kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ sigida la olu ka ca kosɛbɛ nka o bɛɛ ye kojugu ye. Awa can yɛrɛ la mana hali na a ka ca kosɛbɛ jikolo ani tile funtɛni b'a yɛlɛma fo ka taa kɛ mananciniw ye n'o b'a fɔ ko microplastique. Le microplastique c'est Nanoplastique bɛ mana ka cɛni hakɛya dɔ le ka bɔ siginaya la ka bɔ tabaliya la ka bɔ sonya la fo a bɛna se hakɛ la ka dɔgɔya ka tɛmɛ milimɛtiri loro ɲɔgɔnna kan kalo damadɔ kɔfɛ san damadɔ kɔfɛ dɔgɔkun damadɔ kɔfɛ a bɛ to o cogo la ka cɛn fo ka na dɔgɔya ka tɛmɛ waati kan waati min a tɛ ye ni ɲɛkisɛ ye bele n'a bɛ fɔ o ma ko nanoplastique o nanoplastique nin de sɔrɔla kɔsan in na muso kɔnɔma dɔw denso la. A ka kan an ka funankɛninw sen don nin baara in na olu minnu ye siniɲɛsigi ye i n'a fɔ ONG 350 Côte d'Ivoire bɛ a laɲini ɲɛ min na n'a ka sigida kalanw ye k'o ɲɛsin kɔlɛjiw ni lisew ma minnu bɛ sigidaw la jidaw la. 350 Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔba fɛ Cheikh Laji denmisɛnninw kana k'o jɔyɔrɔ fa ka kuma dɔw ma sigida mananɔgɔ kɛlɛli. L'organisation a entrepris ces dernières années des contacts. Ni san laban in na jɛkulu in ye baaraɲɔgɔnya tilenni daminɛ ni dugumani ani baliku kalansow ye. Anw dannen b'a la k'a fɔ mananɔgɔ kɛlɛli tɛ se ka kɛ fiyewu finankɛnɛw kɔfɛ. O la f'an k'o sen don sigida lasaniyani kalanw la. Continue aussi ce genre d'initiative. Orbo lycée professionnel de la mode et du social funangɛnɛw ka jɛkulu bɛ cɛsiri kɛ kosɛbɛ dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen laban na kɔgɔjida labaarali la. Olu bɛ baara kɛ ONG 350 Côte d'Ivoire ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ. Laɲini ye kɛ ka ɲɔgɔn hakɛya dɔgɔya sini nɔgɔ hakɛya dɔgɔya ka bɛn hakɛla hakɛ min n'o ye seko damayira ye. Théo Keren fɛ nin ko in kana ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka ko ye.
ni gɛlɛya in bɛ kojugu de ye an funanŋɛninw ma ni dugukolo kan an bɛ lɔ min na komi bi an t'a kɔlɔlɔ yela nka n'an ma foyi kɛ a kɔ bɛna se ka juguya anw ma kosɛbɛ o la a ka kan an ka wulikajɔ kɛ tuma bɛɛ lajɛlen ani ka an fɛ mɔgɔw lakunu ni ko olu lasɔmi ni gɛlɛya in na ni ko in tɛ Côte d'Ivoire dɔrɔn kun kan diɲɛ bɛɛ hamina ko don k'o sabu ye k'a fɔ OCDE l'Organisation de coopération de développement économique y'a kunnafoni ye minnu yira san 2022 la ko diɲɛ manadilanniw tɛmɛna san 2022 cɛ tɔni miliyɔn 234 ka taa se tɔni miliyɔn 460 o kɛla sababu ye ka manaɲama tɔni miliyɔn 373 nati ni jate jugu ninnu ɲɛkɔrɔ cɛsɛro kana ka ta teliya la minnu bɛ manaɲama kɔlɔlɔ dɔgɔya ni ka manaɲama yɛrɛ dɔgɔya walasa ka sigida lasaniya Alain Amonchi, VOA Bamara, Abidjan. Ayo a faamu nin de bena na don an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɔnɔ Shaka Traoré. Serantolantan bunagun kan étoile jumande yɛlɛla Mali Ligue 1 na Kulukoro Ligue cɛbɔ tun do ɲina saison 2023-2024 monte ɲɔgɔndanw na a ɲɛma Mamadou Doucouré y'a yira ko baara ɲuman jaabi don. On a bien encaissé et puis on a à peu près 1,27 buts marqués. Donc on va faire des missions vraiment pour les catégorie étoile demande boulot actuellement donc 15 bambolo nous Santan Dourou moins de 15 ans. En même temps on a moins de 17, nous Santan Wolongolaye. En même temps on a moins de 19 ans. Donc nous n'avons qu'à monter que au première c'est moins de 19 ans. C'est vrai, première division qu'a gagné, deuxième division qu'a passé elle tout de pays. Mais je pense que nous on est prêts pour ça. Voilà. Donc quand faut entrer elle était là, à mon par hasard. Donc on a plein de barres de kana. Quand on a staff technique là, kana dirigeant on a kana tous les supporters kana joueurs là, bella de motiver là parce qu'on nous diara kata elle était là. Donc on va pas les s'amuser là-bas. En disant kata tlonge que ballon tant c'est que d'ongler il met la droite quand on veut kubota non, faut mettre quelque chose à la base. Donc en ga base on gagne. Sans saison Bafel Ngoni nani Bafel Ngoni Dourou Ligue professionnel be damine Mali Serantolantana Mamadou Doucouré étoile ka lañi en ba fe Mali ka football ka ke professionnel on sera koro ambe ala de l'autre odi anga jamana avantage anya damine de amateur ambora amateur la antse ka to amateur ngona barabaraw Malin bela jelenga fela e Mali ballon tanga avancer nan ma fa ka avancer faut kan kata professionnaliste de la donc on perlo do kama kamera mayele on connaît ka revu e minye ka se ka moy babl en place moy minu mbese ka keso ye ka Mali nafa ka étoile nafa ka jama bela jelen nafa donc en bolo autant si anyana amba del ala refe ala ka noyanye et puis ala ba noya fana inshallah ni bena ke étoile du mandé chien folo ye ka yele Mali Ligue 1 na VOA Bamara Togola Bamako Shaka Traoré kala selido an balimaw ni de bena dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na an ka foli b'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka Facebook ko YouTube ani Instagram na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ.
an balimaw ani yantuma nin dɔgɔkun an b'a fɔ jɛmukan na an bena kuma mali senatolon o gwɛlɛyaw kan tiɲɛna mali senatolon ye gwɛlɛya caaman sɔrɔ nin san 10 laban nunu na ka taa fema foot n'o ye senatolon jamakulu ye ani aigle national olu ka degekɛla o bɔle a ka baara la aw hakilina ye mun ye mun de be ka mali senatolantan o basigibaliya kosɛbɛ mun de kan ka kɛ o gwɛlɛyaw la ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye juye kalo o tile 12 jamukan na